Foli ni waleɲumandɔn b'aw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye alamisa ye mai kalo tile 7 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na nin wagati in na ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafonidi daminɛ la bi an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa état-major général des armées ale ɲɛmaa kura kɛra général de brigade Élisée Jean Daou ye ni k'a ban k'a nommé ka kɛ général de division ye hakilinajigin la ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka binkanniwale ye k'a ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma an ka jamana kɔnɔna na min senfɛ an ka jamana ministre de la défense ni o ye général de corps d'armée Sadio Camara ye ale kɔni bɔnɛna a ni na o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bilala Sadio Camara ale nɔ la ni ka ban ka Oumar Diarra ale kɛ délégué ye a jirala k'a fɔ ko an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye général de brigade Élisée Jean Daou ye ko ale kɔni kɛra Oumar Diarra kɔni nɔnabila ye ni k'a kɛ état-major général des armées ɲɛmaa ye. An ka wolomasiri tabɔ ni Africa Corps ka jɛ ka baara kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛwale tigilama fila kɔni dogolen ka murujan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni jatigɛwale tigilama fila ninnu kɔni nana marifaw olu kɔni dogolen de kɔni ɲini min senfɛ Ala ni Africa Corps mɔgɔw ka wulikajɔ ale ni an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ ni jatigɛwale tigilama kofɔlen fila ninnu ka buna hadamadenya la. K'a sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka binkanniwale ye k'a ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma an ka jamana kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na fasoden ɲumanya lajɛba dɔ kɔni bɛna boloda ka bɛn sibiri natɔ ma mai kalo tile 9 san 2026 stade Mamadu Konate kɔnɔna na ni lajɛ dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye fasodenw ka jɛ ka kɛ kelen ye ani ka jɛ ka fɔ kɛ u ni an ka jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa lakanako ale bɛ se ka basigi cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. K'a sanga ni an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka œuvre sociale ye kunun araba mai kalo tile 6 san 2026 forage fila olu dayɛlɛli baaraw kɛra Jelibugu kɔnɔna na Jelibugu secteur min kɔni bɛ yen ni a bɛ wele ko Buguni Fiɲɛ ale ni Dumanzana o kɔnɔna na yaasa jiko ale kɔni bɛ se ka sabati nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na cogo min na. An ka jamana dɔnkilidalaba min bɛ yen ni a bɛ wele ko Orokiya Tarawele a jirala k'a fɔ ko ale ɲangira ni san 2 kaso ye Belgique jamana kɔnɔna na Bruxelles hakilinajigin la fɛn min kɔni ye Orokiya Tarawele ye gɛlɛya kɔni tun donna ale ni a furukɛ ɲɔgɔn cɛ min senfɛ u y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛ a kɔni den bɔsi a la o de hukumu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan Fɛn min kɔni ye Orokiya Tarawele ale kɔni furucɛ in y'a jira k'a fɔ ko ale t'a la ka a den kɔni kibaruya mɛn a bɛ wagati damadɔ bɔ kabini san 2019 wagatiw la o de hukumu kɔnɔna na a wulila ka se Belgique kiritigɛlamaw olu ma min na u ye Orokiya Tarawele ale kɔni ɲangi ni san 2 kaso ye Belgique jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka jamana ministre de la défense général de corps d'armée Sadio Camara ale kɔni fatulen an ka jamana kɔnɔna na jatigɛwale tigilamaw ka binkanniwale senfɛ ni o kɛra avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 o de hukumu kɔnɔna na Sikaso fo ka taa se Segu ma olu kɔni maaba caman olu farala ɲɔgɔn kan ni ka dugawudon kɛ k'a ɲɛsin général de corps d'armée Sadio Camara ma ale ni mɔgɔ minnu kɔni fatura faso kunmabɔli la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Jɔfɛn bɛɛ lajɛlen dafɛn ye an ka jamana karamɔgɔba min bɛ ni a bɛ wele ko Cheikh Mamadu Dunbiya ni bɛɛ b'a dɔn Madu Dunbiya o de la a jirala k'a fɔ ko kunun araba mai kalo tile 6 san 2026 ale minniji dɔgɔyara ka sanga ni bana kuntagalajan dɔ o ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la. An bɛ taa Senegali jamana kɔnɔna na, denmisɛn dɔ ni a si bɛ kalo 18 o de la, ale bɔnɛna a ni na. Jateminɛw olu y'a jira k'a fɔ ko ni denmisɛn kofɔlen kɔni bamuso ale ni a balimakɛ de kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na. Ni sɔmi kɛra balimakɛ in kɔni na k'a fɔ ko dalamaga in kɔni kɔfɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari kɛ ni denmisɛn kofɔlen kɔni ka ɲɛnamaya la. O de hukumu kɔnɔna na, an bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni ye nin cɛ kofɔlen ye, ale bɛ Senegali kiritigɛlamaw olu ka bolo kan yaasa sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn olu ka se ka kɛ k'a dɔn ni o y'a sɔrɔ nin cɛ kofɔlen kɔni bɛ nin waleya in na. Burkina Faso, Wagadugu finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ yuruguyurugumaa fila kɔni kan min senfɛ u ye tulu bidɔn 60 o de minɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni na. A jirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka tulu yuruguyurugulenw olu kɔni dilan min senfɛ u bɛ a baaraw kɔni waleya ni produit chimique ale ni funteni de ye ni o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don kɛnɛyako la Burukina jamana kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na, ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ Burukina kiritigɛlamaw olu ka bolo kan an bɛ wagati min na i ko sisan. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw, aw minnu kun sɔgɔlen don an na nin wagati in na, ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na. Aw k'an bɛn sini kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ani lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na.